Sibiridon juin kalo kile mugan ani fila san ba fila ani mugan naani kɔnɔna an ka ba Maliba ale artiste belebeleba min bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko Bigini Bagaga ani Palmer olu bɔra ka concert ba o yɛrɛ kɔni boloda stade 26 mars kɔnɔna na min kɔni kɛla ɲɔgɔnmada ani ɲɔgɔnma ye a yirala k'a fɔ kabi 16h guichet o yɛrɛ kɔni formela ka sabu kɛ jama o yɛrɛ kɔni bɔla i n'a fɔ dakɔnɔ ye concert in yɛrɛ kɔni debayala kosɛbɛ ka sabu kɛ jamana caman o yɛrɛ kɔni mɔgɔw bɔla ka na u kunda an ka ba Maliba kan walasa ka concert in k'a denbaya i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Mauritanie, Amérique ani France u n'a ɲɔgɔnna caman fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bigini Bagaga ale ka marraine ye Kuku Sora ale bɔla fɔ Amérique ka na walasa ka concert in tɔ ka a laja Mali artiste caman o yɛrɛ kɔni yela nin concert in kɛnɛ kan i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Prince Jalo ye Iba Wani ani a ɲɔgɔnna caman concert in yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonya ni karamaba ye ka sabu kɛ Bigini ale yɛrɛ kɔni nisɔndiyala kosɛbɛ a ye foli ko o di a kanubaga bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ kɔni bɔla fɔ jamana kɔ kan minnu bɔla an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ka na u ka fɛ ko o yira ni muso in na.
Avec la reine Kate, ayant décidé qu'à le 22 juin, Sao Sani Ala Shijokako, Kake a des gris au royaume Kate Sou. Damanibala, Inch'Allah, ni plus de maintenant, en te fait mon Washika pour le 26 mars. Regafo, Palmer Piki Marci. China. Café d'enfant comme moi, surprise de coupable. Alors on a encore un peu d'aroma. Francis. Est-ce que Francis a ouvert? Merci. Quoi tu veux? Bon, j'ai dit tout comme moi, mais en même temps, parce qu'il y a un contrat au Brésil là-bas. Attends, on a rendu public pour vous. Voilà tu veux? Mais bon, mais. Quoi tu veux? Merci. Adagiri. Ça va connaître. Audara ndola kame berti pa. Ok, non. Audara ndola. Merci. Oui, ne me faites jamais encore. Il va rester tant qu'à merci, ils sont comme un bain. Mais ne me faites chier dans l'eau de Ghana.